Allah barka madde hali ya shuga miyawu ya bin lafiya wallahi asiki begi kala الحمد لله حمدا كثيرا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وسلم تسليما كثيرا الحمد لله حمدا كثيرا أنا على فوقي سبحانه وتعالى كعلى بركة كأول ما دون سبحان الله سبحانه وتعالى من السماء من دون بلبل باي لسوما تفرد كمان لسوما دماء كأجر أنا نود الله سبحانه وتعالى أنا فرنون كأجر نون كأنا الله سبحانه وتعالى كسمة كأجر نون كأنا الله كرام موسى صلى الله عليه وسلم كان سولك الله يقولي كان سولك يا يا أيها الذين آمنوا o tuma fɛ aw minnu ko aw ɲumanna ka da Ala subhanahu wa ta'ala la dɛ ko aw ɲumanna ka da Ala kira la dɛ o tuma fɛ ko aw ka sɔli Ala kira kan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wa sallallahu alaihi wasallam aw minnu ka ɲumanna ka da Ala la k'aw dara Ala ka mɛlɛkɛw la k'aw dara kira la o tuma fɛ ko a ka sɔli kɛ kira kan sabu ko Ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw ko nin sɔli k'a kan o siratigɛ la an farala ɲɔgɔn kan o kɛnɛ tɛ feere ba dɔ de ka sɔgɔmada in na an bɛ Ala fo k'Ala barika an bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ Kumare la n'o ye Amadu Kumare ni Ala sɔnna ma ale ka dukura an bɛ o de kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ Ala fo k'Ala barika nɛɛma farala nɛɛma kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an jigi nɛɛma o siratigɛ la ni Ala sɔnna an b'a la seko n'o de Shamadu Sidibe Banako Amadu Sibonga ani Malemiya Tana Murula Farada Sabuma Ala ka hinɛ Ala ani silamɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ale ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'o de y'a ka wolobansigiw ye inshallahu ta'ala to i ka tijaniya sira kan o la an ni olu de bɛ kɛnɛ ka yan bi ni Ala sɔnna ma o la an nana Amadu Kumare ka so bi ni Ala sɔnna ma ka na a ka sinisira tugu Seku Amadu Banu Amadu o ka sinisira la to i ka sira kan o tuma fɛ an bɛ o de fɔ ne kɔnɔ yan bi o la an bɛna fɔlɔ ka baara fɔlɔ minnu ni an bɛna fɔlɔ ka olu kɛ ni Ala sɔnna ka sɔrɔ ka don ko tɔw kɔnɔ teliman na o de ye wazifa ye an bɛna fɔlɔ ka wazifa kɛ wazifa bannen kɔfɛ ni Ala sɔnna ma programme tɔ minnu bɛ yen an bɛna o da mɔgɔw tulo kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ bonya ye Ala k'a kɛ kɔrɔta ye Ala k'a kɛ barika ye Ala k'o kɛ Ala kɛra mɔgɔ Musa tɔgɔ bonya kosɔn an fa yɛrɛ a bɛ kɛnɛ kan n'o ye Amadu Kumare yɛrɛ fa ye o tuma fɛ an b'a fɔ kosɛbɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya Ala k'o da n'a ma Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kosɔn alikuranɛ bonya kosɔn sɔli Ala rasulu kɛrim o la ni Ala sɔnna wazifa a bɛ kɛnɛ fɛ dɛ an bɛ wazifa fini da yan Ala sɔnna a bɛ kɛnɛ kɛ bɔ wala a bɛ kɛnɛ cɛ an bɛ wazifa fini da yan Also, you get on wala a ye ŋaniya siri
Ola aye ŋaniya siri ni Ala sɔnna ma an bɛna wazifa daminɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو la
Muhammad